Morikɛ min y'a di Ala ma, morikɛ min ye faso bila Ala kosɔn, morikɛ min ye faso bila Ala kosɔn, wa ka sira bila Laji Banjugu mɔden bɛ taama báwo de morikɛ min sanna k'alikuruhana ta ka don n'a ye Burukina, n'ale ye Burukina janjo di a la. Laji Banjugu mɔden ye alikuruhana ta ka don n'a ye Côte d'Ivoire kɔnɔ, Abidjan janjo, Ala y'o di a la. Báwo de i ye alikuruhana ta ka taama ka don Jɛdugu, i ni filɛkɛ min donna Jɛdugu, ne sen bɔ don. Awele. Laji Banjugu mɔden, bari baasi t'i la. Baasi t'a Ka la. ni di Ala ma ka faso bila. Báwo de k'i ni di Ala ma, Laji Banjugu mɔden, ka faso bila k'i ni di Ala ma. Aliyu Sangare, e ti bɛ e mun ɲini Ala fɛ, Ala ma nin d'i ma? Jalo, Jakite, Siribe, Sangare, Tali, Woli, nin bɔra fulakɛminɛ jumɛn ye? O ye Sanba Denba ye. Samuru Saminɛ kɛlɛ tɛmɛna don min na, n'a hamina Burukina janjo kɔnɔ, don min na n'anw tɔɔrɔla Burukina janjo kɔnɔ, don min na n'anw siranna Burukina janjo kɔnɔ, k'o kana anw kamana gan koyi. Kadabuguni bɛ rétrogradé don min, Aliyu, cɛ caman b'a kuma mɛn, nka a ma kɛ ɲɛna. Sangare. Sangare, báwo de ka Yirimajɔ rétrogradé, Laji Banjugu mɔden ka Yirimajɔ rétrogradé, Karamani Sangare de ka Yirimajɔ rétrogradé, faso ka sɔn ka ban, baso ka sɔn ka ban, nka Karamani de, e kɔni y'i ba sɔrɔ ba ti tiɲɛ. Bubu Arnangale mɔden, faso ma kɛ ɲɛkɔrɔba jalo mɔden, ka bɔ Baningo Sirakɔrɔ kɔnɔ, Jɛda kɔnɔ, kɔndɔrɔ ma ban Sirakɔrɔ kɔnɔ, Jɛda kɔnɔ, jɛfɛrɛ ma ban Sirakɔrɔ kɔnɔ, Jɛda kɔnɔ, timatɛgɛ ma ban, nka bawo de e bisi i ba min ne y'a sɔrɔ jaja mori kamalen, i ba bi saba kɛ, ne seba ma sɔn mori kamalen k'i ba bi fila kɛ, n'i ba ma k'i ye bɛɛ, i ba b'a k'i ye. Laji Banjugu mɔden, i ye faso ta k'a da i kɔ la, i bɛ taama don min na ka na Bamakɔ yan, i nana sɔrɔ i ye ɲɔgɔnna 1000 o bɛ Bamakɔ yan, u ma siyɔrɔ ɲuman sɔrɔ Bamakɔ yan, ka bɔ Ala k'i da i ma luwanse kɛ. Jalo ani Jakite, nin bɔra fulakɛ jumɛn ye? Fulakɛ ye dakuruya kelen bɔ, a ko sawuri dugu tun yɛrɛ batane mada i ma i dɛ, ko san 1000 balo kɔfɛ labuda k'i bɛ saya sɔrɔ i ɲɛ, ko nka ne ne mun ci baba mun ci bi an na a bɔnna sa, ko faso ni baso mana sɔn fulakamalen bɛɛ k'i ti tiɲɛ. Ne ma fili don min na a gɛlɛyara ba madali bɛɛ kɔ, don min na a gɛlɛyara bamaɲare sirifidenw kɔ, báwo de i y'i bolo ta ka wuli ko kira bɔnna, o bɛ sa yɔrɔ min, k'e yɛrɛ bɛ sa. O kɛra. Laji Banjugu mɔden, anw sɔnna kɔlɔsi 2000, an y'o dilan k'a bila so kɔnɔ, kɔlɔsi 1000, an y'a dilan k'a bila so kɔnɔ, nka e de ko k'o tɛ, ko an ka sɔn k'a fɔ Ala ye ko Ala bɛ sɔn n'a sɔrɔ a bɛ sɔn. Sangare, o ko ma kɛ ɲɔkɔrɔba jalo mɔden, nin ma bana ne la koyi, nin min bila jiginitigi kuma nɔ na. O ko ma kɛ ɲɔkɔrɔba jalo mɔden, nin ma bana na koyi, nin min bila danaya nɔ na. Min na bi ani tɔgɔ ye cɛ fila Yirimajɔ ne bolo ma sabanan sɔrɔ fɔlɔ. Báwo de e y'a fɔlɔ ye, ani ba Saka den Aliyu Tarawele, o y'a filanan ye. Ne ma sabanan sɔrɔ la fɔlɔ Yirimajɔ n'a mɔ, ɔ nka ni sabanan sɔrɔ la, Laji Banjugu mɔden, a bɛ labɛn ni y'an don k'a ye ko barika i ka bisimila. Báwo de i ka bisimila. Ni maa kɛra jalatigiba ye, n'i ye jala ta ka faso jala ta, f'i ka se ka Ala ka maa de sɔrɔ, f'i ka se ka Ala ka dannamaa de sɔrɔ min bɛ se ka to ka dugawu k'i ye n'a gɛlɛyara. N ka bamanankɛ ko ma, a ko n'a wulila sɔgɔmada fɛ ka dugawu ɲini faw fɛ, ka dugawu ɲini baw fɛ, báwo de k'ale bɛ taama ka t'i ka so. Laji Banjugu mɔden, ko n'i ko a ma ko Ala ka tile hɛrɛ d'a ma, k'o don ko baasi t'ale sɔrɔ, n'o tɛ kaba Ala ka bamanankɛ in da, a bɛ mugu ni kisɛ cɛ la. Ɔ nka ka se k'a bɔ diɲɛlatigɛ dugawudenw, a bɛ cɛkɛlaw nɔfɛ, ka se k'a bɔ, a bɛ dugu maabaw nɔfɛ. Sangare, i ka bisimila, o ma diya i ma, dɔw bɛɛ lajɛlen ko tɛ o, a n'aw de ka d'an ye kojugu, minnu bɛ se k'a daminɛ n'u b'a laban. Sangare ka bisimila. Kamara. An bɛna mun kɛ? Baasi t'a la. U bɛ da la. Baasi t'a la. Ne ko morikɛ min ye tawureta ta, n'a ma sɔn ka balimaw ta wa, morikɛ min ye lɛnjina ta, n'a ma sɔn ka balimaw ta wa, morikɛ min ye zaburu ta, n'a ma sɔn ka balimaw.